Assalamu alaikum wa rahmatullah. Balima an b'a fɔ ka waliɲuman an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Nin ye pati de foro veri pati min waati bɛ an b'a yira aw la o de bɛ nin ye. An y'o de fɔ an ko wara wara kursa kursa joli banbali joli bɛ mɔgɔ min na a banbali joli in bagari ma de wa u bɛ fɛn dɔ de tigɛ joli in tɛ ka ban n'o bɛ mɔgɔ min na kɔnɔdimi banbali ka taa bila infection cɛ ani muso. An ma pati ye nin yɔrɔ in filɛ nin ne yɛrɛ de filɛ nin sen buteli dɔ de ye n tigɛ n b'a fɔ vitiri a bɛ kalo 2 bɔ a ma sɔn ka fɛngɛ n ka pati de k'a la pati in k'a la a tɛ tɛmɛ 2 jours 3e jour de filɛ nin joli in jara pewu ni ji bɛ bɔ joli la ani joli donc n'a tɛ jɔ la fɛ pati in k'a la ni ji de ye senko ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ u bɛ wara wara de u bɛ fɛn fɛn u bɛ ni denmisɛnnin b'i bolo waati bɛ kɔnɔdimi b'a la u bɛ muso pati in gɛrɛ yɛrɛ la i bɛ se ka dayɛlɛ ka dɔ bisi ka bila i bolongon na ka da i nɛ ka k'a kunu i m'a ye n filɛ k'a dɔn bolongon na ten a filɛ nin pati de filɛ k'a kunu tellement a bɛ mɔgɔ yɛrɛ fari ɲa a b'i kɔnɔbara ka nettoyer k'a ɲa et puis ni ɲindimi b'i la fana ɲindimi min tɛ ban ou bien joli b'i da kɔnɔ waati bɛ i da kɛrɛla ninnu bɛ kɛ joli de i bɛ to ka pati in k'a la c'est fini i b'i ɲi tereke n'a ye sɔgɔma ani wula fɛ i fari fana ni fɛn dɔ b'i la k'a sɔrɔ fɛn min i t'a dɔn min don pati in ta tellement ne sen kɔni ne ma kabakoya ne ma a ɲɔgɔn kabako ne ko a kɛra fɛngɛ de peut-être diabète yɛrɛ bɛ n na donc joli min banna ka suma ja foyi tɛ parce que jamana dɔ bɛ fana o climat o joli tɛ suma nɔgɔya la jamana minnu ka kala o joli bɛ suma rapidement mais jamana minnu sumaya bɛ o joli suma man di bon a ye pati kɛra o yɛrɛ la a y'a kɛ a taamaɲɔgɔn ye a balima kɛ foli ye